Sibiri utkalu klishegi samba fla ani mwa anduru DMS TV chanamso oniche oninyatuma hayo bismillah DMS TV sanfɛ foli an tanno ban kan magana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen san'an ka se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan na cari ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la ale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ ko araba tɛmɛnen utkalu tile 6 sanba 2025 su ni ka don alamisa kɔnɔna na utkalu tile 7 sanba 2025 an ka Mali sugoro dilan usine o sugalamaw ye olu ka usine min yɛrɛ kɔni bɛ Siribala mara kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Segu region de kɔnɔna na kɔni don kofɔlen na bamaciwale maa dɔw yɛrɛ kɔni taara bin ka wale kɛ ni ka ɲɛsin usine kofɔlen ma wale min kɛra sababu ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don usine ni a bolimafɛnw bɛɛ lajɛlen na. Ko maa dɔ kɛlen ni ka taa plainte yɛrɛ kɔni tigɛ k'a yira k'a fɔ ko suyɛni yɛrɛ kɔni kɛra ale kun ko jumajan tɛmɛnen utkalu tile fɔlɔ sanba 2025 Keɲeba ale ni kita polisiw yɛrɛ kɔni ka bolo di ɲɔgɔn ma o kɛra sababu n'u sera ka u bolo da cɛ dɔ yɛrɛ kɔni kan nin tɛ an ka Mali jamana kɔnɔ ten u bɛ ka cɛ min bisigiya k'a fɔ ko ale yɛrɛ de kɔni ye wari in suyɛn ka d'a kan k'u b'a minɛ wagati min na o y'a sɔrɔ wariba yɛrɛ de kɔni kun bɛ cɛ kofɔlen in bolo. Alamisa tɛmɛnen utkalu tile 7 sanba 2025 Umaru Sisoko Embaló ni ale ye Guinée Bissau jamana ɲɛmaa ye ale kɔni ye a ka premier ministre yɛrɛ kɔni limogé ni ka bɔ a ka ministeriya jɔyɔrɔ la ka ministre kɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni remplacer ni maa wɛrɛ n'o kun ye Umaru Sisoko Embaló ale ka parti membre dɔ ye. Ka sanga ni Faransi ka décision kuraw talen ni ka ɲɛsin Algérie yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko Algérie ni Faransi fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la o ko jaabi yɛrɛ kɔni na Algérie ale fɛnɛ bɛ décision kuraw ta ni ka ɲɛsin Faransi yɛrɛ kɔni ma ko Algérie jamana kɔnɔna na Faransi ka ambassade min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ Algérie ka maaw bɛ fɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛ u ma fo ani falaki ale ni dɔw yɛrɛ kɔni na u bɛ camanba de bɔ a sɔngɔ na ko Algérie bɛna na o ko ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dabila ko désormais min pire ye min yɛrɛ kɔni Faransi ka ambassadeur ale kɔni bɛ o de sara dɔrɔmɛ tɛ bɔ a la ye. Allemagne ye laseli kɛ ko ka sanga ni crise humanitaire min bɛ Gaza bɛ wagati min na fɔ ko bi ko sababu bɔ Israël ale ka kɛwalew la ni ka ɲɛsin Gaza mara yɛrɛ kɔnɔna na ko min ye Allemagne ye a kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ ale ka jamana kɔnɔna na ko bɛ se ka Israël dɛmɛ a ka nin wale in na ko o kɛlɛkɛminɛn ti bɔ Allemagne jamana kɔnɔna na bilen ko yɛrɛ de kɔni na Allemagne autorité mɔɔw u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna contrôle ba yɛrɛ de kɔni boli u ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni kan min ye ko ka kɛlɛkɛminɛn bɔ u ka jamana kɔnɔna na k'a feere ko o bɛ se ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Gaza ma ko Allemagne ale kɔni sen tɛ don ko la bilen. Alamisa tɛmɛnen utkalu tile 7 sanba 2025 Russie ka conseil présidentiel ni o ye Lori Ushakov yɛrɛ kɔni ale laseli kɛ ko don n'a nataw yɛrɛ kɔni na Donald Trump ale ni Vladimir Poutine k'olu kan ka ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn in kɔnɔna na o bɛna na kuma Ukraine ale ni Russie ka kɛlɛ banni ko hukumu kɔnɔna la ni kunnafoniba de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. K'a bɛna fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bamaci walima olu ye maakuraw sɔrɔ k'u ka walejugu ninnu kɛ ni ka ɲɛsin min yɛrɛ kɔni ma ko sisan bamaci walima u ka kɛwalew bɛ kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana usines yɛrɛ de kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ baara la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sukalamaw ka sugaro dilan usine 2 minnu bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na bamaci walimaw de filɛ ni ka attaque kɛ ni ka ɲɛsin ni usine 2 ninnu ma ko araba tɛmɛnen utkalu tile 6 sanba 2025 su ni ka don alamisa kɔnɔna na utkalu tile 7 sanba 2025 sukalamaw ka sugaro dilan usine 2nan min yɛrɛ kɔni bɛ Siribala mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Segu region de la ko bamaci walimaw de filɛ ni ka taa attaque kɛ ka ɲɛsin ni sugaro dilan usine kofɔlen ma ko bamaci walimaw u nana ka attaque yɛrɛ kɔnɔna ni ka ɲɛsin usine kofɔlen ma camion minnu kun bɛ usine kɔnɔna na u ye tasuma minɛ olu la wa usine yɛrɛ u ye tasuma minɛ o fɛn na wale min kɛra sababu ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don usine kofɔlen na bamaci walimaw filɛ ni ka taa tasuma yɛrɛ kɔni bila an ka nin sugaro dilan usine min yɛrɛ kɔnɔna na an ka Mali jamana mun bɛɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale de kun y'a bɛɛ la sugaro dilan usine belebeleba ye ka d'a kan ale bɛ sugaro min yɛrɛ kɔni dilan san kɔnɔna na o jateminɛnen don i n'a fɔ sugaro tɔni 100 yɛrɛ de kɔni na ko ɲani bamaci walimaw kun ka nin attaque kɛ ni ka ɲɛsin sukala ka usine 2nan yɛrɛ kɔni ma o y'a sɔrɔ tile damadɔni ka kɔn o ɲɛni o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la
utkalo kile fɔlɔ tɛmɛnen san 2025 an ka sukaro dilan usine min fɛnɛ bɛ Dogabugu mara kɔnɔna na bamaci walima u kun taara attaque kɛ ni ka ɲɛsin o sukaro dilan usine kɔfɔlen fɛnɛ ma sukaro dilan usine Sukala SA san kɔnɔna na ale bɛ sukaro tonne 35 yɛrɛ de kɔni dilan wa sukaro dilan usine n'i y'a sarada kɛmɛ sara la 40 o ye Mali État yɛrɛ kɔni ta ye 60 tɔ o ye chinois investisseurs ta ye ko wa bamaci walima ka ni attaque dɔ senfɛ ni ka ɲɛsin usine kɔfɔlen yɛrɛ kɔni ma min ye chinois ka ressortissant dɔ ye minnu kun bɛ baara la usine kɔfɔlen kɔnɔna na ko o maa 6 bɔ yan kɔ bamaci walima filɛ ne kan olu bɛɛ lajɛlen minɛ ni ka taa n'o yɔrɔ la an tɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bamaci walima yɛrɛ kɔni kelen ni ka taa tasuma bila an ka nin sukaro dilan usine na o kɛra sababu ye ne ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dusuma kasi ka da kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bamaci walima ko siranya yɛrɛ kɔni bolo u tɛ kɛlɛ kɛ an ka Mali finitigilakaw fɛ bilen u b'u ka kɛwale jugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ne ka ɲɛsin an ka jamana entreprise yɛrɛ de kɔni ma ni o ye jamana ka wari sɔrɔ sirafɛnw ye dɔ kɛlen ni ka plainte yɛrɛ kɔni tigɛ suɲɛni ko dɔ hukumu kɔnɔna la yɛrɛ kɔni Keɲeba ale ni Kita polisi ma olu kɔni y'u bolo da maa dɔ kan u bɛ ka min bisigiya kosɛbɛ k'a fɔ ko o ye suɲɛni yɛrɛ kɔni kɛ ka d'a kan k'u ka minɛ wagati min warimuguba yɛrɛ de kɔni kun bɛ maa kɔfɔlen in kunna ko opération in kɛra utkalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2025 opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni polisi ninnu sera ka u bolo da maa dɔ yɛrɛ kɔni kan maa min tɛ an ka Mali jamana kɔnɔden ye ko y'u bolo da nin maa kɔfɔlen kan Kita mara de kɔnɔna na ko wa ni maa kɔfɔlen ale si bɛ san 41 de la ko étranger kɔfɔlen a kun bɛ n'a fɔ ale kun bɛ ka na don Bamako yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni o ye Mali faaba ye wagati min polisiw b'u bolo da nin maa kɔfɔlen yɛrɛ kɔni kan ko y'a sɔrɔ CFA wari miliyɔn 10 yɛrɛ de kɔni kun b'a bolo ale ni minɛn dɔw fɛnɛ kun b'a bolo minnu kɛra sababu ye ni polisi ninnu yɛrɛ kɔni y'a bisigiya k'a fɔ ko ni maa kɔfɔlen a sen donnen don suɲɛni baara dɔw la ko minɛn minnu minɛna ni maa kɔfɔlen yɛrɛ kɔni bolo polisiw yɛrɛ kɔni fɛ u y'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fara a ka dossier yɛrɛ kɔni kan ka d'a kan o bɛna kɛ sababu ye ni dalilu minnu bɛna sɔrɔ polisiw bolo walasa k'a jira k'a fɔ ko ni maa kɔfɔlen ye wari suɲɛ u bɛna dɔ fara o dalilu ninnu giriya kan bisigiya bɛ ka kɛ maa min na k'a fɔ ko a ye suɲɛni yɛrɛ kɔni kɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale kɔni nalen datugulen bɛ an ka Mali autorités bolo yanni a ka procès cɛ Keɲeba commissariat maaw ye u yɛrɛ fo kosɛbɛ u ni Kita polisiw yɛrɛ kɔni ka nin collaboration in na ɲɔgɔn bolo ka d'a kan ko collaboration in kɛra sebayaba de ye u bolo wa u bɛ sinsin ka fɔ kosɛbɛ ko olu cɛsirilen don walejuguw kɛlɛli la wa u bɛ jamana kɔnɔdenw encourager kosɛbɛ ko n'an tora ka maa dɔw ye ko dɔw kɛli la ko minnu bɛ kan an la bisigiya kosɛbɛ ko o ko yɛrɛ kɔni ka nɔgɔn an dan ye dɔrɔn ne ka welewelemada kɛ ne ka ɲɛsin an ka lakanatigilamaaw yɛrɛ kɔni ma ko n'o kɛra ka ban ko in tɔ ye min ye olu yɛrɛ kɔni bɛ u ka baaraw kɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ sen na walasa ka se k'a dɔn ni maa kofɔlen ale ye wari in yɛrɛ kɔni bɔ yɔrɔ min ale n'a sɔrɔ complice wɛrɛw kun bɛ a la nin baara in kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ nin kan olu yɛrɛ kɔni minɛ sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Guinée Bissau jamana kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen utkalo tile 7 san 2025 Guinée Bissau jamana ɲɛmaa ne o ye Umaru Sisoko Embalo ye ale kɔni bɛ décret présidentiel dɔ bɔ décret présidentiel min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Embalo ale kɔni bɛ a ka premier ministre limogé ne ka bɔ a ka premier ministre jɔyɔrɔ la wa a ye premier ministre yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ yen yɔrɔ min o yɔrɔ kelen bɛɛ la a ye premier ministre yɛrɛ kɔni remplacer ni maa kura ye min ye ale Umaru Sisoko Embalo ka parti membre dɔ ye Louis Douat Barros yɛrɛ kɔni ale de wulila ne ka bɔ a ka premier ministre jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na a remplacer ni Brema Kamara yɛrɛ kɔni ni maa kɔfɔlen ale Umaru Sisoko Embalo ka parti maa dɔ ye wale min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni Umaru Sisoko Embalo ale a ka premier ministre wuli ka bɔ a ka ministeriya jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na o kuma dɔ fɔla an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nka kabini san 2023 décembre kalo wagati min kun ye Umaru Sisoko Embalo ale kun ye ni maa kofɔlen de sugandi ne ka a kɛ a ka premier ministre ye nka y'a ye k'a fɔ alamisa tɛmɛnen ni utkalo tile 7 san 2025 a ye ni maa kofɔlen wuli ne ka bɔ a ka premier ministre jɔyɔrɔ la premier ministre wulilen ne ka bɔ a ka premier ministre jɔyɔrɔ la o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ Guinée élection présidentielle ani o cɛ tɛ tɛmɛ kalo 4 yɛrɛ kɔni kan ka d'a kan Umaru Sisoko Embalo ale kɔni y'a décidé ko kalataw bɛ kɛ a ka jamana kɔnɔna na novembre kalo tile 23 nata in de la wa ɲani Guinée Bissau kalata date yɛrɛ kɔni bɛ bɔ o y'a sɔrɔ crise politique ba yɛrɛ de kɔni kɛra ni jamana in kɔnɔna
kɔnɔna na ka d'a kan Umaru Sisoko Embalo ale ni a ka opposant kun tɛ ka ɲɛ maa kofɔlen ka mandat banni wagati la. Monsieur Barros nɔnɔ bilala Birama Kamara yɛrɛ de kɔni fɛ ni o ye parti politique Madame G15 mɔgɔw ka membre dɔ ye ni parti politique yɛrɛ kɔni Umaru Sisoko Embalo ka parti de ye min kɔni premier ministre min wulila ni ka bɔ a jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ale kɔni ma bɔ ni ka ɲɛfɔli kɛ an ye a ko ɲɛ yɛrɛ kɔni kan min fɛnɛ ye Umaru Sisoko Embalo ye ko min nana n'a ye ni a ye a ka premier ministre wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la ale fɛnɛ b'a kunnafoniya di maa ma o ko ɲɛ yɛrɛ kɔni kan nka donna nataw yɛrɛ kɔni na n'an ye kunnafoniya sɔrɔ premier ministre in wuli kun yɛrɛ kɔni na n'an ye kunnafoniya min sɔrɔ o la an bɛ sigi ko kura ye ne ka na olu da o kulo kan. Algérie kɔni ye décision yɛrɛ kɔni ta k'ale bɛ a ka biɲɛ minnu yɛrɛ kɔni ta ni ka o di Faransi yɛrɛ kɔni ma sɔngɔ damatɛmɛ ja yɛrɛ kɔni na dɔw yɛrɛ kɔni na Algérie ale ti tɔnɔ foyi yɛrɛ kɔni sɔrɔ a la ko a bɛna dankari o ko in yɛrɛ kɔni na. Algérie maaw ye laseli kɛ alamisa tɛmɛnen ye de Hotukalo tile 7 san 2025 o ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ wagati damadɔni ka kɔn o ɲɛ min Emmanuel Macron ale fɛnɛ ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko san 2013 bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni bɛ Algérie ale ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ la ni o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ko passeport diplomatique walima passeport officiel bɛ Algérie ka jamana kɔnɔden minnu bolo Faransi jamana kɔnɔna na ko wajibiyalen tɛ ni ka visa yɛrɛ kɔni ta Emmanuel Macron ale ye laɲini kɛ ko ka dankari ni bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni na a bɛ san caman yɛrɛ kɔni bɔ Faransi ale ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ Algérie jamana kɔnɔna na ale bɛ garisɛgɛ fɛn dɔw yɛrɛ kɔni na ni o dɔw bɛ tali kɛ Algérie ale b'a ka biɲɛ minnu yɛrɛ kɔni di Faransi ka ambassadeur ma location yɛrɛ kɔni na Algérie a bɛ nin dɔw yɛrɛ kɔni di sɔngɔ damatɛmɛja la dɔw yɛrɛ kɔni na k'a b'a di fu yɛrɛ kɔni na Algérie kɔni ye laseli kɛ ko san caman olu bɛ nin garisɛgɛ ko min yɛrɛ kɔni di Faransi ka ambassadeur ma k'u bɛna dankari o ko in yɛrɛ kɔni na Algérie ka kɔrɔfɔ la k'a ti dan nin dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma ko Faransi ka institution bɛ olu Algérie ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu ka bail contrat yɛrɛ kɔni k'a bɛna segin ko kura ye ni ka lajɛli kɛ o contrat ninnu na ka yɛlɛma dɔw don a kɔnɔna na Faransi ka chargé d'affaires bɛ Algérie jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Algérie autorité ma olu ye nin yɛrɛ kɔni convoqué convocation min yɛrɛ kɔni senfɛ u sɔrɔla ka Faransi ka nin chargé d'affaires yɛrɛ kɔni kunnafoniya Algérie ka état maaw yɛrɛ kɔni bɛ so minnu di Faransi ka ambassadeur ma Algérie jamana kɔnɔna na location na k'olu bɛ o dili min yɛrɛ kɔni kɛ fufalaki la walima a dɔw la u bɛ camanba yɛrɛ de kɔni bɔ location sɔngɔ la ko daminɛ na kari o ko in na Algérie ka maaw ka kɔrɔfɔ la k'u ye cikan wɛrɛ fɛnɛ lase Faransi yɛrɛ kɔni ma o cikan in lasera da ni da yɛrɛ de kɔni ɲɔgɔn cɛ la sɛbɛn foyi ma kɛ o la o cikan yɛrɛ kɔni ye jumɛn ko Algérie ale ka entreprise immobilier public minnu bɛ Algérie jamana kɔnɔna na ni contrat bɛ olu ni ambassade ni ɲɔgɔn cɛ la cogo min u bɛ se ka terrain yɛrɛ kɔni di Faransi ambassade ma a ka se ka a ka institution walima consulaw yɛrɛ kɔni sigi yen nɔ ko o contrat min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ko Algérie ale bɛna segin ko kura ye ni ka yɛlɛma don o contrat nin kɔnɔna na ka d'a kan ko ni contrat nin yɛrɛ kɔni lajɛ a da ka di Faransi ambassade de la kosɛbɛ Algérie ka ministre des affaires étrangères a ye laɲini kɛ Faransi yɛrɛ kɔni fɛ k'a k'i teliya joona ni ka délégation wuli ka se Algérie jamana kɔnɔna na walasa Algérie ale ni Faransi ka maaw ka se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na u ka mesure kura ninnu na APS maaw ni o ye kunnafoni di sira ye olu ka kunnafoniya dɔ kɔnɔna na min kɛra marisi kalo wagati olu kun ye laseli kɛ ko biɲɛ 61 yɛrɛ kɔni bɛ Algérie jamana kɔnɔna na Algérie ale bɛ olu bɛɛ lajɛlen lu ye Faransi yɛrɛ kɔni ma sɔngɔ dɔgɔmani yɛrɛ kɔni na ko wa a wari da ka di Faransi de la o biɲɛ 61 yɛrɛ kɔni na hectare 18 o ye Faransi ka ambassade ta ye ko hectare 4 o kɔni bɛ di Faransi ka ambassadeur min bɛ Algérie o bɛ di o ma ka o jɔ k'u k'a ka so yɛrɛ de kɔni APS kelen man yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Faransi ka ambassade min yɛrɛ kɔni bɛ Algérie jamana kɔnɔna na k'a bɛ so sara min yɛrɛ kɔni di Algérie ka maaw ma ko so sara fitinin yɛrɛ de kɔni don nafa foyi tɛ a la ko wa Faransi ka ambassadeur ka so min bɛ Algérie jamana kɔnɔna na ni a bɛ yen yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na k'a kɔni ti wari yɛrɛ kɔni sara o ko la Algérie dun ka kɔrɔfɔ la k'olu dun bɛ nin avantage ba min kɛ Faransi ka ambassadeur ye Algérie jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Algérie ale ka ambassadeur foyi tɛ Faransi jamana kɔnɔna na ko min bɛ garisɛgɛ ni ɲɔgɔnna avantage la ko yɛrɛ de kɔni na olu Algérie filɛ ni ka décision min yɛrɛ kɔni ta décision in kɛ kun ye ko kelen dɔrɔn yɛrɛ de kɔni ye o de ye k'u ka kow dalakɛ ni ɲɔgɔn ye ni min k'u la o fɛnɛ bɛ o kɛ i la yɛrɛ kɔni avantage ko k'o di Faransi ka ambassadeur yɛrɛ kɔni ma ko nin y'o dabilalen wa ko kabini wagati tɛmɛnenw na Faransi ale tɛ avantage foyi yɛrɛ kɔni di olu Algérie ka ambassade ma ko nin y'a daminɛ ne yɛrɛ de kɔni Faransi ale ni Algérie ka relation yɛrɛ kɔni kɔnɔna la
aw bɛ min kɛ dɔn ye ko dɔn in fana bɛ o kɛ aw yɛrɛ de kɔni ma si ta tɛ caya ni si tɛ ko ni Faransi ye min kɛ Algérie ka ambassadeur ye Faransi jamana kɔnɔna na ko Algérie fana bɛ o kɛ kelen de kɛ Faransi ka ambassadeur ye olu Algérie ka jamana kɔnɔna na dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Algérie ale ni décision in ta ka d'a kan ko Faransi a ye dankari de kɛ Algérie ni Faransi ka bɛnkan sɛbɛn dɔ la min tun bɛ kabini san 2013 wagati ni o bɛnkan sɛbɛn in tun bɛ tali kɛ ko passeport officiel ni passeport diplomatique bɛ Algérie ka jamana kɔnɔden minnu bolo Faransi jamana kɔnɔna na k'u wajibiyalen tɛ ni ka visa yɛrɛ kɔni ta walasa ka se ka don Faransi jamana kɔnɔna na nka Emmanuel Macron ale yɛrɛ de kɔni ye laɲini kɛ a ka ministrew fɛ k'u ka dankari ni contrat kofɔlen in na o ko jaabi yɛrɛ de kɔni na Algérie ale fana y'a jira k'a fɔ k'ale bɛ avantage min di Faransi ka ambassade ma Algérie jamana kɔnɔna na ko nin y'o ko yɛrɛ kɔni bannen min ye Faransi ka ambassade min bɛ Algérie jamana kɔnɔna na ko ka u ka so in yɛrɛ kɔni louer a ma sɔngɔ fitinin na ko nin y'o ko bannen pewu a kɔni bɛ wariba yɛrɛ de sara i n'a fɔ tɔw kan ka sara cogo min na ko min ye ko ka hinɛ a la walima ko an ka di yɛrɛ kɔni ko an bɛ fɛnw da nɔgɔya ye ko nin o ko bannen pewu ka d'a kan ko Faransi jamana kɔnɔna na Algérie ka ambassade tɛ yen nɔ ko min bɛ bénéficier ni ɲɔgɔnna avantage la kunun juma o tukalo tile 8 san 2025 Allemagne chancelier ni o de ye Allemagne jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale ye laseli kɛ ko kɛlɛkɛminɛn foyi tɛna bɔ Allemagne jamana kɔnɔ bilen ni ka taa jamana wɛrɛ la ko kɛlɛkɛminɛn kelen ka utiliser walasa ka kojugu yɛrɛ kɔni kɛ Gaza mara kɔnɔna na Allemagne y'a jira k'a fɔ k'a sen tɛ o kɛlɛkɛminɛn bɔliko la bilen Allemagne ka nin décision yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati min o y'a sɔrɔ Israël ka maaw yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ k'u bɛ fɛ ka Gaza fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni minɛ wɛrɛ de kɔni kelen Allemagne ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ dɔw ka kɔrɔfɔla Allemagne kelen ni ka nin yɛrɛ kɔni fɔ k'a fɔ k'a tɛna kɛlɛkɛminɛn foyi la wa a ka jamana kɔnɔna na min bɛ se ka utiliser Gaza mara kɔnɔna na ko bɛna fɔ Allemagne ale bɛ ka i yɛrɛ furi ka bɔ Israël kɔrɔ ka d'a kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Allemagne ale tun ye Israël jukɔrɔmadonbagaba ye Allemagne chancelier ka kɔrɔfɔ la ko yamaruya bɛ Israël bolo ka a yɛrɛ lafasa yɛrɛ kɔni Hamas maaw ka kow ma ko nka Israël ka otage minnu bɛ olu labilali ale ni négociation tɛmɛ ni Israël ale ni Hamas maaw ni ɲɔgɔn cɛ la walasa cessez-le-feu ka tɛmɛ ni ma ni ɲɔgɔn cɛ la ko kɔni Allemagne ka priorité ba dɔ ye Allemagne jamana ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ la ko ni gouvernance kura yɛrɛ kɔnɔna na Gaza mara kɔnɔna na ko Hamas maaw man kan tɛ ka jɔda foyi yɛrɛ kɔni sɔrɔ o gouvernement kɔnɔna na ko Allemagne ka laɲini yɛrɛ kɔni ye jumɛn o de ye Israël ka otage minnu bɛ yen olu ka labila négociation ka tɛmɛ Israël ni Hamas maaw ni ɲɔgɔn cɛ la cogo min o bɛ se ka na ni cessez-le-feu dɔ ye wali min na kɛ sababu ye ni ka dankari kɛlɛ in na k'o ye Allemagne ka laɲiniba dɔ ye ko nka ko Israël ka maaw yɛrɛ kɔni ye action militaire kura min yɛrɛ kɔni bɔ ni o validera Israël ka lafasali ministre yɛrɛ kɔni fɛ o don ko yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni Allemagne gouvernement ale ka laɲini minnu yɛrɛ kɔni ye nin o bɛ kɛ sababu ye ni ka laɲini ninnu sabatili gɛlɛya kosɛbɛ ko lahalaya nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Allemagne gouvernement ale tɛ yamaruya di maa si yɛrɛ kɔni ma o ka bɔ ni kɛlɛkɛminɛn suguya dɔw ye minnu bɛ se ka utiliser Gaza mara kɔnɔna na ko wa nin y'o sariya kura de sigilen ye Allemagne jamana kɔnɔna na fo ka taa fɔ ni décision kura tara a ko ɲɛ kan Allemagne gouvernement maaw ka kɔrɔfɔ la ko Gaza population maaw yɛrɛ kɔni bɛ lahalaya min kɔnɔna na an'u bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na ko kɛnbɛ kosɛbɛ ni ka olu jɔrɔ Allemagne ye welemada kɛ ni ka ɲɛsin Israël yɛrɛ kɔni ma k'a ka fɛɛrɛ latigɛ walasa dɛmɛ dafalen yɛrɛ kɔni ka se ka don Gaza mara kɔnɔna na ko ONU ka organisation ale ni baɲumankɛtɔn k'a b'a laɲini Israël maaw yɛrɛ kɔni fɛ u ka yamaruya di ni jɛkulu nin yɛrɛ kɔni ma olu ka don ni dɛmɛ dafalenw ye Gaza mara kɔnɔna na ni décision min yɛrɛ kɔni bɔra Allemagne yɔrɔ la o kɛnbɛ sababu ye ni ka maaw yɛrɛ kɔni dabaliya ban ka d'a kan n'i y'a ta k'a lajɛ Israël ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni na n'i y'a da 100 sara la 70 b'o bɛɛ lajɛlen san États-Unis de bolo Allemagne ale kɔni de ye jamana filanan ye min bɛ kɛlɛkɛminɛnw feere Israël ma o kɔni b'a jira k'a fɔ ko Allemagne ale jɔdaba yɛrɛ kɔni bɛ Israël ale ka kɛlɛkɛminɛn ko yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi dɔw ka kɔrɔfɔ la ko Allemagne kelen ni ka décision in ta ko kɔni bɛ sɔn ka jira k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka i fori ka bɔ Israël yɛrɛ kɔni kɔ ko walima ko in b'a jira k'a fɔ ko Israël ye décision min yɛrɛ kɔni ta don tɛmɛnenw na ni o de ye k'a bɛna Gaza fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni minɛ k'i b'a sɔrɔ ko hakilina yɛrɛ kɔni man di Allemagne ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Israël autorité maaw ye olu ma jaabi kɛ ni ka ɲɛsin Allemagne ka maaw yɛrɛ kɔni ka nin ko in ma nka Allemagne ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn foyi tɛ bɔ ale ka jamana kɔnɔ bilen min bɛ se ka taa di maa wɛrɛ ma k'o b'o utiliser Gaza maaw contre la ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni na Charlie ale ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la ale kɔfɛ an b'a fɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma